Radio Jolibaga lamɛnbaga cɛ ani muso denmisɛnnin ni maabakɔrɔba an minnu bɛ ka an lamɛn min ye Bamakɔ yan 105.0 minnu bɛ ka an lamɛn Segukaw fɛ yen 100.1 Sikaso 103.8 aw minnu bɛ ka an lamɛn nin fiɲɛsira ninnu kan min ye Radio Joliba ka page Facebook n'o ye Joliba FM ye limanaw an bɛ o kan nin waati in na direct la an ka page YouTube fana an b'o ka direct la o kumana ni maa min bɛ fɛ ka hali Radio Joliba lamɛn i bɛ taa Canal Plus fana sanfɛ o kɔni i mana kɛ diɲɛ fan o fan i bɛ numéro 866 n'i y'o kɔri limanaw e na an sɔrɔ min y'an ka kunnafoni ye i tɛna fɔ o kɔ ni y'an sigilen ye an ka jɛmukan kɛnɛ kan jɛmukan min bɛ lase aw ye don o don a balimakɛ Amadu Jalo fɛ kunnafoni sɛbɛnw kɔnɔ kuma lakali don ka daminɛ ntɛnɛn fo ka se juma ma kunnafoni sɛbɛn minnu bɛ fasiri an balima kunnafonidilaw ka don o don wulikajɔ limanaw anw fana ta ye ka fasiri ninnu ɲini k'u san limanaw k'u lakale aw ye walasa aw bɛ se ka faamuya sɔrɔ cogo min na ni y'an sigilen o de kɛnɛ kan limanaw kumana an tɛ sɛgɛn fiyewu aw foli la aw minnu b'a ka ciw bila kan an lamɛn ka se ka kunnafoni sɔrɔ kunnafoni fana ye hakɛ de ye limanaw ni y'an sigilen o de kɛnɛ kan bi ye décembre kalo tile 17 ye san 2024 jɛka baara don awa min ye Musa Sanogo ye ale bolo bɛ nɛgɛ karafe la radio fan fɛ awa min ye Musa Haidara ye olu bɛ k'an bila bɔlɔlɔ sanfɛ Lamine Kulubali Augustin Eshubi olu fana bɛ k'an bila bɔlɔlɔ sanfɛla la limanaw o de ye jɛka baara ye sabu maa kelen tɛ se ko la n'an farala ɲɔgɔn kan o fana bɛ kɛ baara kun kelen ye ka di aw ma min ye Segu ye an ka lasigiden bɛ yen n'o ye Bakari Sidibe Derika ale bɛ ka nɛgɛ banba ye walasa Segu ka bɛɛ lajɛlen bɛ se ka an sɔrɔ Segu n'a lamini bɛɛ lajɛlen limanaw gafew bɔra gafe minnu bɛ an bolo kɔrɔ yan nɔ o bɛ tali kɛ l'essor ale bɛ yan min ye l'indépendant ye ale bɛ yan nɔ le soir de Bamako ale b'an bolo kɔrɔ yan an bɛ sɔrɔ ka kuncɛ ni nouvelle horizon ye nin fasiridi sɛbɛn damadɔ in ninnu b'an bolo kɔrɔ limanaw an bɛna minnu lakale sisan aw bɛ se ka faamuya sɔrɔ cogo min na o kumana an b'a fɔ ɲɛna aw bisimila fasiridi sɛbɛn min n'an b'a daminɛ ni o ye l'essor limanaw jamana ta don a kumana a ko wale ɲuman dɔn o ka ɲi fɛn caman na maa mana baara kɛ jamana ye ka ban jamana yɛrɛ k'a dɔn i ye k'a fɔ ko karisa e ye min kɛ jamana ye o kumana e ka sara filɛ nin limanaw o de taara ka ɲɛsin jamana baarakɛla dɔw ma minnu bɛ baara kɛ an ka premier ministre ka baarakɛyɔrɔ la n'o ye primature ye a bɛ se maa 34 ɲɔgɔnna ma nin baarakɛla minnu filɛ ko u ka kan ni min ye limanaw o dira u ma u ka baara tilennenya yɛrɛ kama limanaw jamana ye baara min kalifa u la ka baara in kɛ ni ɲɛdɔn ye ka baara in kɛ ni tilennenya ye n'o kɛra ka ban limanaw ko ninnu fana kan ka kɛ misali de ye ka se ka sira yira sini ma sinikɛnɛ ma denmisɛnnin minnu fana bolo bɛna don jamana forobaca la an y'a fɔ ten maa 34 a bɛ se olu jɔyɔrɔtigiw ma minnu ye baara kɛ a jirala k'a fɔ u cɛla maa 15 bɛ yen awa jɔnjɔn min bɛ yen n'u kama ko chevalier de l'ordre national du Mali awa o taara ka da olu disi la min ye maa 19 tɔ ye a fɔ min ma ko médaille de mérite national avec effigie abeille awa o jɔnjɔn o taara ka di olu ma limanaw n'i ye jateminɛ kɛ nin na nin baara min kɛra ayiwa ɲɛnajɛ kɛra kunungo Mali ka primature ka baarakɛyɔrɔ ayiwa n'o ye premier ministre ka baarakɛyɔrɔ in ye awa premier ministre yɛrɛ tun bɛ yen n'o ye général de division Abdoulaye Mayiga limanaw ka taa se ministre min b'a kɛrɛfɛ n'o bɛ yɛlɛmani kow la an ka jamana kɔnɔ réforme politique ani kalata baaraw bɛ se ka ɲɛnɛbɔ cogo min na Mamani Nasire ale tun bɛ yen nɔ limanaw ka taa se primature baarakɛla caman de bɛ yen minnu tun bɛ a ko kɛnɛ kan hali maa minnu ye jɔnjɔn sɔrɔ limanaw olu somɔgɔw n'u teriw olu bɛɛ lajɛlen nana ka kɛ a ko seere ye premier ministre kɔni ye ninnu fo kosɛbɛ u ka baara kɛ cogoya ɲuman na sabu ko yɛrɛ ci kɛko ɲuman maa bɛ fo o la dɛ ninnu kɔni ka baara min kalifara u la nin ye baara in u y'a kɛ ka se kundama la kundama min ni foyi t'a la ni sara yɛrɛ tɛ jamana de filɛ nin ye ka sara ɲuman ta ka di u ma yɔrɔ a fɔ min ma ko ordre national o ye jɔnjɔn ye min bɛ ta ka di jamanadenw ma ni ordre national ye limanaw a taara k'a bila an ka jamana kɔnɔ kabi mai kalo dɔ tile 31 san 1963 kabi Mali b'a ka yɛrɛma hɔrɔnya tali ɲaɲaw la waati min na fo ka na se sisan ma bi ko tɛ o ni jamanaden fɛn fɛn bɛ i kɛra cɛ ye i kɛra muso ye ko e taara ka bila foroba baara la baara min kalifari la i ma ni fɛn wɛrɛ jɛ fo ka baara in kɛ ɲɛsin a ma k'a kɛ limanaw tilennenya kɔnɔna la
jamana ko k'a na wale ɲuman dɔn kɛ e ye o la sa min ye maa min bɛ jɔnjɔn ko yɛrɛ la Mali kɔnɔ min b'a ta ka di maaw ma n'o ye grand chancelier des ordres nationaux du Mali le général de brigade Amadou Sakafuru Gueye limana ale ko ninnu ka baara min kɛra nin ye ko Mali foroba cakɛrɛw la u kelen kelenna bɛɛ lajɛlen ni bonya de ka kan u kelen kelenna fɛn fɛn filɛ nin ye jamana kan ka a dɔn u ye limana wale ɲuman dɔn min filɛ nin ye u yɛrɛ ka kuma lasela maa minnu ye jɔnjɔn sɔrɔ n'o ye Yusufu Danbele ye Yusufu Danbele ko k'ale bɛ jamanakuntigi de fo dɛ jamanakuntigi min n'ale ye jamana bila sira wɛrɛ kan nin ye n'o ye sɔrɔ sira jamanadenw fana k'a dɔn k'a fɔ u kan ka min kɛ jamana ye k'u jɔ u jɔyɔrɔ la ko a n'o wale ɲuman dɔ kɛ ka ɲɛsin jamanakuntigi ye ani min ye grand maître des ordres nationaux ale min ye grand maître des ordres nationaux ye jamanaw ka tila k'a fɔ ko jɔnjɔn min taara ka di u ma ko jɔnjɔn in u n'a darapo minɛ ka yanga ka tila ka kɛ misali ye sini ma sinikɛnɛ ma sini denmisɛnninw fana ka se ka olu ladege nin kɛra Yusufu Danbele olu minnu jɔnjɔn sɔrɔ ale de kumala u tɔgɔ la limanaw l'essor ka kunnafoniw la halisa Mali kuranko yɔrɔ Mali kuranko kɔni gɛlɛya min b'a la nin ye premier ministre kura in n'o ye général de division Abdoulaye Maiga ale kɔni jɔlen bɛ de ko fo ka kuranko in ka fɛɛrɛ ɲini a la o de la min ye gouvernement ɲɛmaa ye kunungo primature la ye ko a ye maa o maa da bɛ kuranko in na a y'u bɛɛ lajɛlen de bisimila général de division Abdoulaye Maiga ayiwa a ye wele da kan bila fɛn fɛn bɛ yen k'o da bɛ kuranko kuma la bɛɛ k'a lajɛ bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan ka hakilila kɛ kelen ye ko kura fɛn fɛn bɛ se ka boloda u ka boloda walasa min ye bɛn bɛ se ka kɛ ko la cogo min na Mali kuranko a bɛ se ka ɲɛnɛbɔ premier ministre ministre d'administration territoriale n'o ye général de division Abdoulaye Maiga ye ale tun bɛ nin ɲɔgɔn ye ɲɛma limana o ɲɔgɔn ye n'i y'a lajɛ a kelen tun tɛ yen sabu wari bontigi n'o y'an ka ministre ye Aluseyini Sanu ale tun bɛ yen ka taa se an ka jagoko ministre ma Musa Alassane Diallo ani ka taa se ko tigibatigi yɛrɛ min bɛ kuranko ni jiko kunna n'o ye min bɛ Bubakari Jane ko fɔ ale ye ministre ye min b'an ka kuranko ni jiko kunna a fana tun bɛ yen limanaw ka u jɔ sɛbɛ yɛrɛ la walasa ɲina kuranko in limanaw kuranko ye gɛlɛya min se Mali ma fɔ ka gɛlɛn ka se fo bi la n'a fɔra ko halisa Mali kuranko fɛɛrɛ sen tɛ ka sɔrɔ a la gouvernement ɲɛma kura min sugandira nin ye ale de ko u n'u jɔ u jɔyɔrɔ la dɛ fɛn fɛn bɛ se ka kɛ a kana tila u la baara in n'o ye kuranko ye Malidenw tɔɔrɔla ni kuranko in na limanaw baaradaw jɔra baarakɛlaw ka baaraw tiɲɛna ni kuranko in y'a sababu ye dɔwɛrɛ tɛ limanaw n'i ye nafoloko bɔ a la a tɔ b'a den dɛ o de la wele bilala jɛkulu belebeleba fila ma minnu bɛ taji doni ka di EDMSA ma n'o ye groupement malien des professionnels du pétrole GMPP groupement professionnel des pétrole k'u k'a lajɛ u fana hakilila ye min ye u k'o fɔ n'i y'a lajɛ limanaw n'i ye jateminɛ kɛ yɔrɔ olu de bɛ taji doni ka nana ye k'a feere min ye EDMSA ma nka u ka kuma la u ko k'olu bɛ fɛn bɛɛ bɔlɔla bɔlɔ yɛrɛ bɛ fɛn na olu ka juru min bɛ gouvernement la juru in de ka ca limanaw hali n'a sɔrɔla jamana ko don ni i ka juru bɛ gouvernement la nka e yɛrɛ badenw ni sinjiw bɛ gɛlɛya kɔnɔ yɔrɔ wariko tɛ lajɛ o yɔrɔ la ni groupement fila in de k'o la sa ko gouvernement k'a lajɛ miliyari 300 min ni jamana kan k'o sara u ye n'o ye fournisseur ninnu ye a 100 o 100 hali ni san kelen kɔnɔ 100 o 100 ni 5 sera ka sara u ye 5% u bɛ se ka baara in nɔgɔya u bolo n'o tɛ k'a fɔ de ko baara in a ka gɛlɛn nin cogoya la juru bɛ olu la olu bɛ taa taji ta juru la ka n'a feere EDMSA ma n'a fɔra dɔ ka fara juru kan tuguni fournisseur y'a jira k'a fɔ o de kɛ man di gouvernement k'a lajɛ a ka dɔ bɔ juru ninnu na u fana n'a lajɛ ka ko dɔ bila gɛlɛya ninnu na ka se ka min ye EDMSA ka taji di u ma o de la bi na gouvernement ɲɛmɔgɔ n'o ye général de division Abdoulaye Maiga ye a ko gouvernement de bɛna fɛɛrɛ sugu bɛɛ lajɛlen kɛ sisan walasa joona yɛrɛ o ye ko kɔrɔtɔlen miliyari 24 ɲɔgɔn na u bɛn'o de fara ɲɔgɔn kan teliya la ka se ka EDM fournisseurs ka juru ka dɔ bɔ a la walasa taji ka se ka na joona i n'a fɔ jamanakuntigi yɛrɛ a laɲini cogo min na ko kuranko in a kɛlen bɛ ka tɔɔrɔ min se maliyɛnw ma jamanaw ka se ka dɔ bɔ a la furancɛla fanga ɲɛmɔgɔ général d'armée Assimi Goïta
ale min bɛ bi na a kalenkan ye malidenw kana se ka tɔɔrɔ wɛrɛ sɔrɔ ni kuranko in na bilen. O de la ɲɔgɔn ye min kɛra maa o maa da bɛ kuranko in na, minisiriw wo minnu bɛ taji feere wo gouvernement ɲɛmaa Abdulaye Mayiga bɛɛ lajɛlen de ko k'u ka fɛɛrɛ dɔ tigɛ. Fɛɛrɛ in limanaw ko min ma ko plan de sortie u bɛna t'o di jamanakuntigi ma, jamanakuntigi bɛ sɔn o ma, baara bɛ kɛ n'o ye. Nin kɔni ye fɛɛrɛ minnu ye, fɛɛrɛ kuntala surun b'a la, fɛɛrɛ kuntala min ma jan kosɛbɛ ani fɛɛrɛ kuntala jan limanaw o de bɛna fara ɲɔgɔn kan ka se ka Mali kuranko in k'a ɲɛnabɔ. Dɔ kɔni kɛra nin kuma la, Amara Bɛn Yaya Tarawele l'essor limanaw an ye nin sɔrɔ a kɔnɔ, aw bonya b'a la. N'an bɔra yen nɔ fasiridi sɛbɛn min n'an b'o ta o ye l'indépendant ye. Limanaw fasiridi sɛbɛn in kumana kuma damadɔ b'a kɔnɔ. Limanaw fɔlɔ ye min ye yuruku kɛlɛliko kuma bi yan nɔ, a jarala k'a fɔ ko Mali sɔrɔ ka jasi ani ka tila ka jamana foroba nafolo ka dangari ko la, a sera kundama dɔ la. Limanaw kuma yɛrɛ t'a ɲɛ bilen. Ni kuma bɔra maa min da o ye procureur général min bɛ cour suprême an ka jamana sariyasoba min bɛ yen n'ale de bɛ sariyasoba bɛɛ sanfɛ, a ɲɛmɔgɔ procureur n'o ye Mamadu Timbo ye, ale kumana dɛ. Limanaw Mamadu Timbo ko miliyari 80 o de yuruku la k'a daminɛ san 2021 ani san 2024 cɛ. Ko n'i y'a lajɛ a bɛ se maa 40 ɲɔgɔnna ma minnu de sen yera ni yuruku in na. Olu cɛla Limanaw minisiri kɔrɔ maa 11 olu bɛ o cɛla. K'a daminɛ san 2021 ka n'a bila san 2024 na miliyari 80 o de tununa Mali kɔnɔ yan. Yuruku y'a sababu ye. Kunnafoni in bɔra a ma bɔ maa wɛrɛ yɔrɔ dɛ. Limanaw jamana sariyasoba min n'o ye cour suprême ye, o procureur général Mamadu Timbo ko a ka laseli dɔ la an ka jamana jabaranisoba ale sanfɛ ko nin magistrat jɔyɔrɔbatigi min filɛ nin, a ko minisiri 11 maa 11 kɔrɔ in olu caman bɛ yen u dɔrɔn tɛ, u nɔfɛma maa caman bɛ yen minnu yɛrɛ hakɛ bɛ taa maa 29 la, u ni minnu jɛra ka nin baara in kɛ. N'i y'a lajɛ Limanaw Mali kɔni a bɛ n'a fɔ ko yuruku hali n'a sɔrɔla kelen bɛ ka jamana in ka a kun tunu bi, nka ko Mali sariyatigiw ni jamana faamaw kɔni kalenkan fana ye ko yuruku na kɛlɛ Limanaw k'a bɔ an ka jamana kɔnɔ. Nin kuma bɔra Mamadu Timbo da n'o ye procureur général de la cour suprême ye a ka laseliw la. A ko jalaki minnu filɛ nin ye a caman bɛ tali kɛ Limanaw ko délinquance économique n'o de ye jamana sɔrɔ Limanaw ka a buruja, walima ka jamana nafolo ka sɛbɛnkolonw dilan n'o ye faux et usage de faux, ani ka foroba nafolo yɛrɛ ka dangari kow la, atteinte au bien public ani yuruku yɛrɛ kɛnɛkanda fo ka taa se jamana nafolo Limanaw ka bamayɛlɛma blanchissement de capitaux ani nin ye karisa ye, nin ye n teri ye, walima nin ye n balima ye, Limanaw k'o ta ka don fɛn na o ni fɛn min man kan. Limanaw nin n'a ɲɔgɔnna caman nin de jalaki bɛ yen. Nka Mamadu Timbo ko Mali kɔni tɛna kɛ k'a fɔ de ko maga tɛ se ka kɛ maa la bilen. Il n'y a plus d'intouchable au Mali. Nin ye tubabukan ye dɛ, ko maa de tɛna kɛ bilen. Limanaw ko tɛgɛ de tɛna da maa yɔrɔ dɔw bɛ yen olu yɛrɛ bolo olu de bɛ sariya sanfɛ, dɔw bɛ yen olu bolo Mali sariya yɛrɛ o tɛ se ka tɛgɛ kɛ olu la. Nka Mamadu Timbo ko o kuma t'a la bilen dɛ. N'i tɛgɛ sera jamana nafolo ma sariya fana bɛ ɲini k'i ye. O de ye kuma yɛrɛ. L'indépendant de y'a fɔ. Limanaw san wɛrɛ nafolo kasabi min bɛ yen ni baara kan ka kɛ n'a ye n'o ye budget d'état 2025 ye, a jarala k'a fɔ ko nafolo kasabi min bɛ yen ni mago bɛ jɔ a la, ni u k'a ma déficit budgétaire, ni jamana ma se k'o sɔrɔ k'o fara musakaw kan n'o de kan ka ɲini sira sugu bɛɛ lajɛlen kan, o bɛ taa se miliyari 580 ani 80 ani murumuru 990 ni 86 ma. N'i y'a lajɛ Limanaw o cɛla ko kalata kan ka boloda san wɛrɛ. San 2025 natɔ in na kalata kan ka boloda. Kalata dun tɛ kɛ musakako kɔ. L'indépendant y'a jira k'a fɔ ko kalata musakako a bɔra ka bila kɛrɛfɛ. Sabu a jarala k'a fɔ ko miliyari 80 ani murumuru 750 ɲɔgɔnna o kan ka don jamana kalataw la. N'i ye a lajɛ min y'an ka jamana cakɛda wɛrɛw ye minnu bɛ yen ni olu kan ka baara kɛ, nafolo min kan ka kalifa olu la o bɛ taa se miliyari 17 ani murumuru 297 ɲɔgɔnna ma.
n'i y'a lajɛ conseil national de transition CNT ale ka sigi min kɛra décembre kalo tile 12 tɛmɛnen na a jala k'a fɔ ko loi de finance min ni jɛn kɛra ni o ye san 2025 la jaabi min bɔra o la limana o de filɛ nin ye n'i ye jateminɛ kɛ conseil national de transition a ko min bɛ nafolo min bɛ yen ayiwa ni o ye musaka ye miliyari 2,000 ani 648 o de ye musaka ye jamana mago bɛ min na min bɛ musaka min fana bɛ yen limanaw ni jamana kan k'o de ta ka baara kɛ n'a ye o bɛ se miliyari 2,000 ani 200 miliyari 3,000 ani 229 ɲɔgɔn na n'i ye olu de danfara lajɛ sisan jamana mago bɛ jɔ min na o bɛ se miliyari 580 ma nka n'i y'a kɛ ni salongo ta san 2024 ta ye a bɛ n'a fɔ dɔ bɔra a la 100 o 115 n'i y'a lajɛ limanaw baara taara nin cogoya de la min ye n k'a fɔ jamana cakɛda min bɛ yen ni o de bɛ kalata kow ɲɛnabɔ n'o ye autorité indépendante de gestion des élections limanaw a jala k'a fɔ ale ye cakɛda in ko nafolo min bɛna di ale ma o bɛ se miliyari 17 ɲɔgɔnna ma walasa a ka se ka kalataw baaraw bɛɛ lajɛlen labɛn n'i ye jateminɛ kɛ limanaw hali n'a sɔrɔla gouvernement ɲɛmɔgɔ k'a daminɛ jamanakuntigi la général d'armée Assimi Goïta ka n'a ka premier ministre la général de division Abdoulaye Maïga o kɔni y'a jira k'a fɔ u tigɛ b'a kan k'a fɔ kalata n'a boloda san 2025 natɔ in hali n'a sɔrɔla waati kelen kɔni ma fɔ o la waati kelen jamana politique mɔgɔw olu kɔni bɛ laɲini sugu bɛɛ la jamana faamaw fɛ u ka se ka kalata in ka don fɔ nka nafolo kasabi min fɔlen filɛ nin ye k'o na don kalata la limanaw o ye bonba ɲɛbila de ye ayiwa k'a fɔ ko kalataw olu na boloda limanaw kiriko nasira la n k'a fɔ CEDEAO ko nasira la CEDEAO y'a jira k'a fɔ ko ale ka wari n'o ye wari kun kelen min n'o bɛna labaara CEDEAO kɔnɔna la yɔrɔ CEDEAO ye sigi min kɛ kari tɛmɛnen in na yɔrɔ hali n'a sɔrɔla kuma kɛra jamana 3 in Mali ni Burkina ani Niger olu ka koɲɛ kan olu ka bɔli CEDEAO ko la CEDEAO kumana a ka jɛrɛ 66nan min kɛra nin ye u y'u da don u ka wariko fana na wari min n'u bɛɛ bɛna jɛ ka o dun n'o ye ECO ye limanaw CEDEAO y'a jira k'a fɔ ECO wari a bɛna don ba la ko u bɛ wele bila jamana fɛn fɛn bɛ yen n'o ye CEDEAO tɔnden ye u ka fɛɛrɛ tigɛ ko u ka jɛrɛ min kɛra décembre kalo tile 15 tɛmɛnen na n'i y'a lajɛ ko u y'a ɲini u ka comité de haut niveau pour la sélection des états membres k'u k'a lajɛ ayiwa maa bɛ yen k'u bɛ fɛ ka don ECO ko in na bɛɛ k'a lajɛ i ka fɛɛrɛw tigɛ ka kɛ ni u ka agence monétaire de l'Afrique de l'Ouest AMAO u ka se ka min ye bɛnkanw sabati u ni CEDEAO cɛ walasa u ka nin wari kura in n'o ye ECO ye a ka se ka don ba la limanaw n'i ye jateminɛ kɛ ko kuma in fɔra a mɛnna hali n'a sɔrɔla ECO a bilali sen kan a don fana ma fɔ nka CEDEAO jamanakuntigiw ka ɲɔgɔn ye min kɛra Abuja o don kari tɛmɛnen u kumana nin kan dɛrɛ u y'a jira k'a fɔ ko banki minnu bɛ yen n'o bɛ CEDEAO kɔnɔ u bɛna u bɛɛ ladɔnniya banque centrale u ka se ka fɛɛrɛw tigɛ walasa u ka nin wari in jamana fɛn fɛn n'o ye CEDEAO tɔnden ye i ka tɔndenya yɛrɛ i kan ka nafolo min bɔ k'o di walasa wari in a bɛ se ka s'i ka jamana kɔnɔ o de kuma fɔra bɛɛ ye bɛɛ k'i hakili to o la o bɛ min ko fɔ o ye k'a fɔ CEDEAO fana bɛ wari kurako la nin waati in na n'a sɔrɔla AES anw bɔtɔ don CEDEAO fana bɛ wari kurako la limanaw nin de ye kunnafoni yɛrɛ ye an ye min bɔ l'indépendant kɔnɔ bi aw bonya b'a la. N'an bɔra yen nɔ fasiridi sɛbɛn min n'an b'o ta o tɔgɔ ye ko le soir de Bamako wula limanaw a kumana a y'a jira k'a fɔ min ye kalanfa Etienne Fakaba Sisoko ale ka kiriko da donna a la kunun tuguna min ye Etienne Fakaba Sisoko limanaw n'i ye jateminɛ kɛ ko semaine diyara sa Etienne Fakaba Sisoko ka kaso a waati fɔra san 2 k'o de dara Etienne Fakaba Sisoko kunna a kan ka amande CFA wari miliyɔn 3 a kan k'o sara n'i ye a lajɛ hakilila jiginna Soir de Bamako y'a jira k'a fɔ ko Etienne Fakaba Sisoko yɛrɛ minɛna mars kalo tile 25 san 2024 jalaki min binna kan o de ye ko a ye jamana tana tiɲɛ atteinte au crédit de l'État nɛni a y'o fɔ ani ko a ye gafe dɔ sɛbɛn limana o gafe in
o tɔgɔ de ye ko ka ko jamana faamaw bɛ kunnafoni di cogo min na ko kunnafoni ninnu di cogo man ɲi ko binkani walew b'a kɔnɔ ko min ma propagande agitation et harcèlement nin de y'a ka gafe tɔgɔ ye limanaw Etienne Fakaba ye nin gafe in sɛbɛn nka a man diya la dɛ sabu jamana sariya tigilamaw wulila nɔfɛ k'a fɔ a ye nin gafe min sɛbɛn nin ye de ka jamana faamaw walima jamana fanga ka tɔgɔ tiɲɛ lase a ma n'i y'a lajɛ a ka kasolasigi kabi mɛn kalo tile 20 tɛmɛnen na a kun ɲangina k'a fɔ ko san 2 kaso dara kun san 1 a n'o kɛ kaso la san 1 a na kɛ o juruna don a la n'i y'a lajɛ sefa wari $3 ko a n'o sara limanaw hali n'a sɔrɔla Etienne Fakaba Sisoko laɲini kun kɛra a ka bila fɔlɔ n'o ye liberté provisoire ye nka kiiri tigilamaw ma sɔn o ma o de segi kɛra o kiiri de ka kunungo n'i ye jateminɛ kɛ Etienne Fakaba Sisoko ale min bɛ yen n'a bangena san 1983 Gufan Bafulabe mara la Etienne Fakaba Sisoko ye kalanfa ye an ka sanfɛ kalanso min n'o ye faculté de sciences économiques et de gestion FSEG wa jɛkulu dɔ bɛ yen o k'a ma CRAPES a b'o ɲɛmɔgɔya la a ye baaraw kɛ jamana ɲɛmayaso la président de la république primature ka taa se MINUSMA ma a ye baaraw kɛ yen nɔ limanaw hali gafe sɛbɛn a b'o baara fana na Etienne Fakaba Sisoko san 2022 a kun ɲangina jamana kiiri fɛ fana nka nin waati laban in na a ye gafe min sɛbɛn gafe min n'a tɔgɔ ye ko propagande agitation harcèlement n'o de bɛ jamana gouvernement jalaki a ka kunnafoni di cogo la Etienne Fakaba Sisoko kabi fanga dafirila utukalo tile 18 san 2020 a ka kumaw la ka ɲɛsin jamana faamaw ma o de ko latɔn b'a la nka hali n'a sɔrɔla diɲɛ jɛrɛ tɔnba minnu bɛ bunahadamadenya hakɛ lafasa i n'a fɔ Amnesty International n'a ɲɔgɔnnaw olu kɔni y'a jira k'a fɔ Etienne Fakaba Sisoko ka nin minɛni ko bin bɛ ka k'a kan de sabu a ka kuma a bɛ n'a fɔ u bɛ ka a da de minɛ a kana se ka fɛn fɔ jamana faamaw ma a ka kiiri kɔni limanaw o tigɛra kunungo Suwade Bamako ka ɲɛfɔli la san 2 kaso dara a kunna san 1 o na kɛ datuguli ye san 1 o juru na don a la limanaw min ye ale Suwade Bamako kelen ka kunnafoni na min ye Abibu Sila ye Abibu Sila tɛ maa wɛrɛ ye o limanaw maliden minnu bɛ yen n'olu bɛ jamana kɔ kan tungarankew olu ka jɛrɛjɛkulu Haut Conseil des Maliens de l'extérieur o ɲɛmɔgɔ de ye Abibu Sila ye limanaw nin waati in na Abibu Sila ani Fransikaw ka Haut Conseil de base a n'olu de bɛ ɲɔgɔn na n'i y'a lajɛ Abibu Sila yɛrɛ a ye jaabili kɛ a ko min bɛ maa 2 ko fɔ olu de bɛ ɲɔgɔn na n'i ye a jateminɛ ko Dala Darame a na kɛ ale de ye maa dɔ wele n'o ye Demba Jabira o wele bɔgɔ jɛnɛ kan o Demba Jabira yɛrɛ a bɔlen Faransi ka na Mali la yan a na kɛ kun nana bɔnbarali la somɔgɔw fɛ yen ko a minɛna sariya tigilamaw fɛ k'a sababu kɛ Dala Darame ale kun y'a wele bɔgɔ jɛnɛ kan limanaw o min kɛra nin ye min ye Abibu Sila min bɛ Haut Conseil des Maliens de l'extérieur ɲɛma maa minnu bɛ yen n'u n'a tɛ hakilila kelen na Faransi jamana kan olu de ko Abibu Sila nɔ bɛ nin ko in na ko Abibu Sila filɛ nin ka n'i ye Demba Jabira minɛnen sariya fɛ ko Abibu Sila nɔ b'a la Abibu Sila fana damaden a ko ale nin ko in ale tɛ nin ko in na yɔrɔ surun fara yɔrɔ jan kan a da tɛ nin ko in na ko Demba Jabira ka minɛni ale yɛrɛ t'a kalama n'i y'a lajɛ Faransi bureau min bɛ Haut Conseil bureau min bɛ Faransi jamana kan olu yɛrɛ ko k'u na bɔ ka taama kɛ taama min n'u bɛ taa Faransi ka Mali ka ambassade min bɛ Faransi k'u bɛ t'o da la ka t'u ka nisɔngoya jira a ko siratigɛ la limanaw min ye Maître Cheikh Umaru Konare ale bɔra ka kuma min ye furancɛla fanga ko ɲɛ la Maître Cheikh Umaru Konare ko tiɲɛ damadɔ b'ale bolo k'a fɔ jamanakuntigi Asimi Goyita ye a n'a nɔfɛ maa tɔw limanaw tiɲɛ ninnu tɛ dɔwɛrɛ ye dɛ Maître Cheikh Umaru Konare ni avocat don a ko furancɛla fanga bɛ taa sira min kan nin ye k'a ka kan Mali tiɲɛ don Mali sera ka i fosi ka bɔ marabaajuguw ka taabolo bolo o ye fɛn min ɲɛna Maître Cheikh Umaru Konare y'a jira k'a fɔ ale furadama ale bɛ furancɛla fanga in a bɛ k'a lafasa kabi coup d'état kɛra san 2020 fo ka n'a bila bi la yɔrɔ Maître Cheikh Umaru Konare maa min yɛrɛ kun y'a teri ye furancɛla fanga in kɔnɔ o ye premier ministre kɔrɔ Choguel Kokala Mayiga de ye yɔrɔ Choguel gɛnna Choguel taara ka bɔ premier ministre la teri wɛrɛ min tun b'a la o ye Ala ma hinɛna Amadu Tumani Ture
o ka baara taabolo kun ka d'a ye kosɛbɛ. Maître Cheikh Umar Konare ko ale bɛ hali n'a sɔrɔla Choguel o y'ale teri ye o taara ka bɔ premier ministre la o t'ale bali ka furancɛla fanga mɔgɔw dɛmɛ dɛ, sabu ale sen yɛrɛ yira baara caman na i n'a fɔ jamana sariya sunba kura constitution kura in o sɛbɛnni la ale sen yira o la. Limanaw ka taa se u ye jɔnjɔ yɛrɛ ta ka d'a ma n'o ye chevalier de l'ordre national ye o taara ka di a ma. Limanaw hali furancɛla fanga bɛ taa sira min kan assise nationale de la refondation awa nin bɛɛ lajɛlen kɛra fɛn ye Cheikh Umar Konare ko nin si ma fɔ ale kɔ, nka limanaw tiɲɛ fɔ teri ye a tɛ teriya sa dɛ. Cheikh Umar Konare ko ale bɛ min fɔ furancɛla fanga ɲɛmɔgɔw ye o ye k'a fɔ bɛnkan sɛbɛn min n'o ye accord d'Alger ye tiɲɛ don o kun t'ale fɛla ye, nka ale kɔni ka jate la awa bɛnkan sɛbɛn wɛrɛ ka labɛn Mali ale ni Mahamurutilen jɛkulu cɛ minnu ko k'u tɛ jamana ko yɛrɛ la fiyewu u ka wele u ka sigi awa bɛnkan sɛbɛn wɛrɛ ka labɛn o bɛnkan sɛbɛn in k'a fɔ ko maaw dɔw bɛna fɔ ko Maître Cheikh Umar Konare e bɛ ka bɛnkan sɛbɛn ko kuma min fɔ nin ye awa Mali ye bɛnkan sɛbɛn joli joli bolonɔ bila a ko tiɲɛ don ale b'olu faamu o bɛnkan sɛbɛn ninnu y'a sɔrɔ Mali tun bɛ o bolonɔ bila waati min na o y'a sɔrɔ fanga tɛ Mali la bɛnkan sɛbɛn in kɔni kɛra Mali tɛgɛ tɔnɔ min na ka d'a kɔfɛ de, nka ko nin waati in na Mali bɛna bɛnkan sɛbɛn fɛn fɛn kɛ maa wɛrɛ sen t'a la maa wɛrɛ tɛna bɔ jamana kɔfɛ k'a fɔ i bɛna fɔ ayiwa Mali a ye don nin da fɛ a ye bɔ nin da fɛ Mali yɛrɛ de bɛna fɔ awa ko a ye bɛnkan sɛbɛn min kɛra an yɛrɛ de fanga bɛ an na ka bɛnkan sɛbɛn k'a bolonɔ bila. Maître Cheikh Umar Konare ko o y'ale ka kuma kun ye n'o tɛ ko États-Unis wo Faransi wo a n'a ɲɔgɔnna tɔw ani MINUSMA olu gɛnna ka bɔ Mali la don min na n'i kun y'ale ɲininka ale tun b'a fɔ k'a tɛ se ka kɛ furancɛla fanga ɲɛmɔgɔw sera k'o baara kɛ a donni kama ale yɛrɛ nisɔndiyara f'a ye ɲɛji bɔ ko nka bi a b'a ɲini o maa minnu bɛ yen ni olu taara ka bɔ Mali la n'u Mali jamana ɲɛmɔgɔw kun hakili la olu de bɛna awa Mali tɛgɛ tɔnɔmi ka d'a kɔfɛ bi Mali sago b'a yɛrɛ la ko Mali k'a lajɛ awa a ka se ka maaw ladege maa minnu bɛ yen n'olu ye farafinna awa kelenya sabati i n'a fɔ Patrice Lumumbaw Sylvanus Olympio Kwame Nkrumah Thomas Sankaraw ni Muammar Kadhafi n'a ɲɔgɔnnaw limanaw ko Mali jamana k'a lajɛ awa a ka se ka olu senda nɔ na limanaw o mana bɔ yen Maître Cheikh Umar Konare tilala ka yira k'a fɔ awa min kɔni jɔyɔrɔ b'ale la bi o de ye k'a fɔ an kana segin kɔ tɛ dɔwɛrɛ ye k'a fɔ de ko awa hakilila minnu tara sisan k'a fɔ ko ka segin kɔ awa o tɛ ale fɛla ye bi in na limanaw hali lakana ko n'a ɲɔgɔnna ninnu Maître Cheikh Umar Konare ko n'i y'a ye bi Mali bɛ lahalaya dɔ la bi bamancɛwale sen tɛ ka ban awa k'a bɛɛ lajɛlen ni lakanabaliya ninnu ye ko sigi ka fɔ ka kɛ maa minnu murutira Mali mankan a ma fɔ ko jatigɛwale tigilamaw terroriste ani rebelle tɛ kelen terroriste ani rebelle tɛ kelen terroriste ale ye jatigɛwale tigilama ye ale tɛ foyi kɛ ni bɔnɛ tɛ nka rebelle ale n'a kɛ maa murutilen sigi bɛ se ka kɛ ale fɛ kuma bɛ se ka kɛ ale fɛ Maître Cheikh Umar Konare ko hali nin waati in na awa maaw daminɛnen bɛ k'u tɛ kuma o fana tɛ ale fɛla ye sabu ale furadama ale y'o kɛlɛ kɛ Mali la yan awa k'a fɔ maaw ka to yen k'u ka hakililaw fɔ n'o tɛ ni bɛɛ daminɛna awa jamana ko la o fana man ɲi dɛ limanaw kunnafoni de ye nin ye an ye nin bɔ le soir de Bamako kɔnɔ bi aw bonya b'a la. Limanaw an b'a kuncɛ teliyala ni lakanako kibaruyaw ye awa min ye Mopti mara ye awa jarala k'a fɔ Mopti u ka église ɲɛmɔgɔyaso min bɛ yen n'o ye diocèse de Mopti bi olu bɛ sangabonda la limanaw a jarala k'a fɔ ko bamancɛwale min taara ka ɲɛsin awa Bankas dugu min bɛ yen n'u k'a ma ko Sege awa a kɛra sababu ye awa u ka chrétien ɲɛmɔgɔ dɔ o fa n'o ye abbé paroisse o fa n'o ye Antanas Somboro awa ko bamancɛwale in kɛra sababu ye limanaw ka ale bɔnɛ a nin na limanaw an don min na ko bi awa Mopti a chrétien ɲɛmɔgɔw u ko u ye ɲininkali damadɔ de kɛ k'u yɛrɛ ɲininka yalima nin jolibɔn in bɛna ban don jumɛn de kɛrɛnkɛrɛnnen la Mopti mara la limanaw n'i ye jateminɛ kɛ Mopti église ba awɔ ko maa minnu ni tora la a bɛ se maa 7 ɲɔgɔnna ma u ye bataki min kɛ bataki y'a jira k'a fɔ ko awa Mopti u ka chrétien ɲɛmɔgɔ dɔw bɛ yen minnu ni tora nin na i n'a fɔ Ananas Somboro ko ka fara maa gansan wɛrɛw kan ko u bɛ dugawu de kɛ chrétien diinɛ tɔgɔ la Ala ka u dayɔrɔ sumaya limanaw min ye awa bamancimaa min fana bɛ yen ni Mali finitigiw sera ka tɛgɛ kɛ ale la Nouvelle Horizon ka ɲɛfɔli la o ye awa Ahmed Ag Dita limanaw bamanci jɛkulu belebeleba min bɛ diɲɛ kɔnɔ bi n'u k'a ma ko Daesh
ale sama senba dɔ don min tun bɛ Mali la yan Mali finitigiw forces armées maliennes fama yɔrɔ ni waati na u tɛ sɛgɛn u tɛ ɲinɛ Bamancia wale min n'o kɛra wulikajɔ min n'o kɛra kari tɛmɛnen décembre kalo tile 15 tɛmɛnen fama fɛ kɛra sababu ye kunnafoni minnu sɔrɔla Andira Bukan ale mara la a jarala k'a fɔ ko ni Bamancima gɛlɛn n'o ye Ahmed Ag Dita ye ni Daesh ka lasigiden kun don Mali la yan ko Mali finitigiw ye tɛgɛ k'a la ani ninjuguya wale kɛbaa caman minnu bɛ yen ni tɛgɛ kɛra olu fana dɔw fana fagara jamanaw ni ye jateminɛ kɛ ko nin cɛ in kun bilan bɛ cidenya de la i n'a fɔ a kun bɛ Daesh ka ci la i n'a fɔ Shungel ani Yusuf Oldo Shogib fo ka taa se Abdul Wahab Oldo Shogib olu minnu fagara san 2024 na nin cɛ in ale fana tara a tɛgɛ ma nin cogoya la i n'a fɔ Conseil national de transition ale mafalenba min bɛ yen ale de y'a ɲɛfɔ nin cogoya la n'o ye mouvement pour le salut de l'Azawad Musa Ag Asharatuman ale b'a ɲɛfɔ cogo min na waati sera an b'a bila yan an bɛ Mali finitigiw fo ka nin baara la ni Ala sɔnna sini an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan gafe kuraw bɛ bɔ k'o lakali aw ye aw ni ce aw ka filɛliko ɲuman na a k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ